Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru bakurubaw filɛ nin ye tile saba sigi kɛra an ka jamana dɔgɔtɔrɔ fɛ waasa ka se ka hakili jabɔ kɛ fasadimibanaw ani kunkolodimibanaw ka an bena walawalali kɛ o sigi kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sida banakisɛ ale sɛgɛsɛgɛli kɔni bolo dara ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnninw minnu balocogo man ɲi fɔɔ ka taa se sɔgɔsɔgɔnijɛ bana bɛ maa minnu na waasa ka se ka ko taabolow dɔn an bena kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na nunu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔni an ben'u kunkunu ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Ayaw danse ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na ina fa an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Bamakɔ yan nɔ an ka jamana dɔgɔtɔrɔw u ye tile saba si kɔni nun don waasa ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ banaw kan bana min bɛ tali kɛ fasadimibanaw fɔɔ ka taa se kunkolodimibanaw kɔni mɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ni bana ninnu furakɛli mɔ u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka hakili jagabɔ kɛ gɛlɛya minnu bɛ u ka baaraw la fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ u la dɔnko bɛ minnu na olu ka dɔncogo kɔni tila maa tɔw la waasa an ka jamana dɔgɔtɔrɔw u ka se ka san sɔrɔ ni bana ninnu kan. An bɛ taa Kulukoro ale marabolo la baɲumankɛtɔn wale maaw unu dɛmɛbagaw kɔni ye sigi min kɔni senfɛ u ye wulikajɔ kɔni kɛ bana ale kɔni kɛlɛli la bana min ni o ye sida bana kɔni ye ka sɛgɛsɛgɛli kɔni boloda ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma denmisɛnninnaka minnu ni olu balocogo man ɲi fɔɔ ka taa se sɔgɔsɔgɔnijɛ bana bɛ banabaatɔ minnu na ani maa minnu kɔni bɛ ni olu kɔni cɛnimusoya bana o bɛ olu la ka se ka nin sɛgɛsɛgɛli kɔni boloda ka ɲɛsin u mɔ fɛn min ye a wulikajɔ kɔni baaraw boloda Kalabankɔrɔ ale kɔni dɔgɔtɔrɔso baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni ye jaabi minnu kɔni sɔrɔ 100 sigi la 97 k'o kɔni kɛra ni projet in ale kɔni baaraw kɔni kɔnɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw u kɔni ye a jira k'a fɔ ni projet in a baara nafa ka bon an ka jamana kɛnɛyako sabatili la. Plan International Mali u ka dagayɔrɔ min bɛ jɔyilakaw fɛ nɔ u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka fɛn min ye minɛn kɔni bisimila minɛn minnu ni o bɛna ɲɛsin min ye bankas ani fana ale maaw kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka wulikajɔ min ni o kɔni bɛ ɲɛsin an ka jamana sigidaw olu ka se ka yiriwa o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye Bafulabe ni ale kɔni bɛ bankas cercle kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u ye magasan kɔni jɔ magasan min ni o kɔni ye balo mara yɔrɔ ye waasa cikɛlaw olu ka se ka u ka balo kɔni mara a yɔrɔw la waasa waati min ni sɛnɛ kɔni tɛ baloko dɛsɛ o kana don u ka cogoyasi la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye u ye ɲɛgɛn fana jɔ yɔrɔ min bɛ wele ko diɲɛ ni ale bɛ fana ale kɔni cercle kɔnɔna na fɛn min ye o ɲɛgɛn ninnu u kɔni ye a jɔyɔrɔma 2 ni o kɔni ye musow ani cɛw kɔni ka yɔrɔ ye waasa cɛmisɛnninw ani bogotininw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan kɔni kɛ yɔrɔ sanuman na k'u kana ferege ɲɔgɔn na min ye ɲɛgɛn ko ale kɔni sira fɛ nin kɛ kun ye mun ye ka se ka sigida sanuma ka se ka o di kalandenw mɔ den kɛrɛfɛ o ka bɔ an ka jamana kalan kɔni kɔnɔna na u ma ɲinɛ banabaatɔw kɔ Alahu Taala kɛn bɛ ka lojura lase maa minnu ma u ye ɲɛgɛn fana labɛn ka bɛn ni o tigilamaw kɔni ye fɛn min ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye Plan International Mali maaw n'u jɛɲɔgɔn fɛ a kɛ kun de ye an ka jamanadenw olu ka se ka hɛrɛw sɔrɔ. Asa an bɛ tɛmɛ ni Plan International Mali u ka wulikajɔw ye u ka projet min bɛ ni a bɛ wele ko Vita u ye wulikajɔ kɔni sabati juillet kalo tile 8 san 2026 ni ka fɛn min ye u ka baara belebeleba dɔ kɔni kurunbɔ kari min kɔni kɛ kun de ye ka se ka kulu dɔw sigi an ka jamana kɔnɔ kulu min ni olu kɔni bɛ lasɔmili kɔni kɛ ka ɲɛsin dugu ale faratiko kɔni mɔ waasa fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ o la cogoya min na u ye nin baara ninnu kɔni boloda Menaka ani Ansongo ale marabolo kɔni kɔnɔna na fɛn min ye u ka baara kun fɔlɔ o kɔni ɲɛsinna Menaka ma a kin 5nan u ye kulu fɔlɔ kɔni sigi ye min ye kulu 2nan o kɔni sigira min ye Ansongo ale kin 2nan kɔni kɔnɔna na a kɛra marabaw ɲɛnɛ ani sigida ma ɲɛmaw musolakaw ani sifinnakaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔni kana na min ye u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kulu 15 bɔ ɲɔgɔn ko ka se ka o kɔni sigi sen kan 7 o bɛ sigi Menaka 8 o bɛ kɛ Ansongokaw fɛ nin
jɛkulu ninnu ka wulikajɔ bɛ kɛ mun ye ka se ka jateminɛw kɔni kɛ dugudenw olu bɛ tanga ni sira minnu ye ka se ka o kɔni siraw jira ni sɔmina fɛn min na ka o kɔni ɲɛfɔ waasa maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tanga kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninakaw ani musolakaw k'u tanga ka bɔ cɛniwalew kɔni mɔ min ye ni marabolo kɔfɔta ninnu kɔni na maa caman de kɔni jɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la projɛw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa ka se ka nin baara ninnu kɔni sigi sen kan. Kulu min ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ taamadenw olu kɔni dɛmɛli ma n'an ko a ma ko OIM o ni an ka jamana gouvernement o kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka hakilina falen kɛnɛ kɔni bolo da an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti, Gawo, Kayi, Tɔnbuktu ni wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye ka se ka jateminɛ sɛbɛn kɔni sɔrɔ min bɛna kɛ sababuya ye u bɛ jatew kɔni bɔ o sɛbɛn in kan waasa maa minnu ni olu kɔni bɛ taa tungaw na olu ka kuɲɛw ka se ka ɲini k'a dɔn dɛmɛ min kan ka ta k'u sɛgɛrɛ o baaraw ka se ka bolo da nin kɛra in kɔni kana na min ye jamanadenw olu lafasa jɛkulu ka taa se min ye an ka jamana ale maa ɲɛmaw ani dɛmɛbaa jɛkulu o bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka hakiliw kɔni di ɲɔgɔn ma fɛn min ye maa minnu ni olu bɛ taa tungaw la olu jate bɔ cogoyaw ka se ka o fɛɛrɛ ɲumanw kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababuya ye ka lafiya da kɔni di an ka jamana marabaw kɔni ma nin baara ninnu kɔni bolo dali la donna nataw la. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Gazakaw fɛ yen nɔ min ye Nations Unies maaw ye a jira k'a fɔ ko min ye Israel ale kɔni kɔnɔna na ko olu b'a la ka sebaya min kɔni sɔrɔ Gaza kɔni kɔnɔ o kɛlen de sababuya ye ni ka jamanaden kan nabilalew ka olu ka ɲɛnamaya bila farati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ka dɛmɛ ta ka o sɛgɛrɛ ko gɛlɛya don bɛ o la ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan min ye ko bana dɔ fana kun bɔlen don min ye maa 9,000 bɔɲɔgɔnko kɔni sɔrɔ fɛn min ye dɔgɔkun laban ninnu kɔni kɔnɔna na o de la ko furantanya o kɔni bɛ u ka labitanisow la. An bɛ taa Liban ale jamana kɔni kana na ko denmisɛnnin ka maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu mako bɛ buna adamadenya dɛmɛ kɔni na ko hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ kɔni nɔgɔya la min ye Liban ale kɔni kɔnɔna na diɲɛ tɔnba o ni olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko maa 500,000 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni segira ka taa u bɔyɔrɔw kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman kɔni bɛ yen ni olu kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la hali sisan fɛn min ye UNICEF olu kɔni ka fɔ la ko denmisɛnnin 1,000,000 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu mako bɛ bunadamadenya dɛmɛ la. An bɛ taa Centrafrique ale kɔni jamana ka fɛn min ye ko ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔni bolo dara u ka jamana kɔnɔ min ye Sudan ale kɔni dancɛ la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o de kɔni hukumu kɔnɔna na bunadamadenya cakɛ bondaw olu kɔni wulilen don ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko Amdafok fɛn min ye duguden ko olu kɔni caman bɔlen don u sigiyɔrɔw la ni ka taa fɛn min ye u kun kalifa nka k'u mago bɛ kunsɔriyɔrɔ jisanuma ani furakɛli ani tangali kɔni na ko sanji de b'a la ka dasi nin yɔrɔ kofɔta in na. An lamɛnbaaw ni ne bɛ dansigi bi dɔnkibaru la min laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.